Chuka Sherifla Flebaw ambi aubela jele fo ka waliŋmanno an fleba munun bi jamana in kɔnɔ yan ani jamana kɔ kan an ka foli an'an ka waliŋmanno o be ka taa aw bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini setigi Alaba in fɛ Ala k'a ka nɛɛma n'a ka basigi Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma an be foli ni waliŋmanno ta k'an ka sababu ɲuman fo an ka sababu ɲuman min ni ale wasala ladegelikɛ fɛn ye n'a jogo ye n'a ka kɛwale bɛɛ lajɛlen a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara cɛkɔrɔba ɲuman an b'i fo dantɛ foli min na ka da I ka ŋaniya ɲumanya kan ŋaniya ɲumanya min n'i y'a ta ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ a ma ɲina Ala fɛ I bi fɛn o fɛn kɛ mɔgɔw ye dogo la bange na Ala k'a sara I n'i kɔma bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an dɛmɛbaaba Société La Eiffel Canal ka kɔrɔnɛ bɛfu olu min y'u bolo fila don an kɔrɔ k'an dɛmɛ k'an dɔ an b'u fo dantɛ foli min na ka ɲina Ala fɛ Ala ka suguw ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman di an'u ma u ka tomola belebeleba min n'an ye a fɔ aw ye ka tɛmɛ samedi nata in don a bi kɛ golona terɛnba kan Nimaga ka misiri kɔfɛ cɔyi Ala ka don jira an na o kɔfɛ an kun bi arba'ina kɛnɛ kan arba'ina kɛnɛ min ni a bi sigi an baw fɛ an baw jɛla k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kira ka dukɔnɔna tila u ni ɲɔgɔn cɛ Aliyu ka kɛnɛ bi sigi u fɛ Fatimatu Zaharaw ka kɛnɛ bi sigi u fɛ Hasan ni Huseyni fana ka kɛnɛ bɛɛ lajɛlen bi sigi u fɛ bita bonya a n'a karama bɛ an ba jumɛn bolo an ka musokɔrɔba ɲuman n'o ye an ba tanti Ayisa Kulibali an ba tɔ bɛɛ lajɛlen faralen don ale ka nin baara in na Huseyni ka kɛnɛ jumɛn Huseyni ka arba'ina kɛnɛ Huseyni Seyidu Suyale o tile 40 o de bi wele ko arba'ina min kɛla Karibala dugumakolo sanfɛ a kɛla wasaw ni bonya ni kunkɔrɔtaw ye an be foli di naba bɛɛ lajɛlen ma ka foli di dɛmɛba bɛɛ lajɛlen ma ka foli di an karamɔgɔ Isa Baba Haidara ale min ye an dɛmɛ nin baara in na an b'a fo dantɛ foli min na an b'a tante Ayisa Kulibali a bɔra ka nin kɛnɛ belebeleba min sigi kira mɔdenkɛ tɔgɔ la n'o ye Huseyni ye an b'a ɲini Alahu taala fɛ yarabi Ala k'a kɛ bɔda ye ani ale ma diɲɛna ani lahara an'an ba tɔ bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'a kɛ doniw wulili sababu ye diɲɛ ani lahara Ala k'a kɛ jurumu kafari ye an n'a bɛɛ lajɛlen diɲɛ ani lahara balimaw ɲininkali caman bɛ an bolo yan a ɲininkali kelen o kelen n'a jaabila aw fɛ a kɛnɛ kan an b'a kɛn bɛ ka donbolo caman di an ma bakelenbiye caman fo ka taa se mawuludu 2018 tafe 3 o fana bɛ d'i ma kado la ɲininkali fɔlɔfɔlɔ Huseyni yɛrɛ bangena don jumɛn kalo jumɛn Alakira mɔdenkɛ Huseyni a bangena don jumɛn a bangena kalo jumɛn o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan Huseyni ka bololanɛgɛni kan a ka bololanɛgɛni kan sɛbɛn dɔ kun sɛbɛn bɛ a kan o sɛbɛnni ye sɛbɛnni jumɛn de Huseyni ka bololanɛgɛni kan sɛbɛnni dɔ kun bɛ a kan o ye sɛbɛnni jumɛn ɲininkali sabanan u ye Huseyni faga min u y'a Seyidi suya min Huseyni fala min o ye ɲininkali sabanan ɲininkali naaninan arba'ina yɛrɛ kun ye kun jumɛn arba'ina kun jumɛn de bɛ a la arba'ina min n'an ba tanti Ayisa b'a sigi an ye san o san Alakira mɔdenkɛ tɔgɔ la kun jumɛn de bɛ arba'ina yɛrɛ la balimaw ɲininkali duurunan u ye Huseyni fa k'a si to sanjoli la ɲininkali wɔɔrɔnan Huseyni a den jumɛn de tola a kɔsi ye sabu ka d'a kan u y'a den bɛɛ lajɛlen fa ka fara a kan a den jumɛn de tola a kɔsi ye ɲininkali wolonfilanan Huseyni ye a den jumɛn kɔrɔta ni flèche barala a la o den tɔgɔ ye di a y'a den jumɛn de kɔrɔta ni juguw ye flèche bari a la o den tɔgɔ ye di n balimaw ni ɲininkali de bɛ an bolo a kun ye jumɛn ka kira dɔn k'a bɔnna dɔn k'a dɔn fana u ka ɲɛnamaya tɛmɛna tɛmɛsira min fɛ k'o bɛɛ lajɛlen dɔn o ye wajibi ye silamɛden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan n badenw min tɛmɛna arba'ina kɛnɛ kan tun kan ka wuli ka jɔ la tante Ayisa ka wuli ka jɔ la ne ni aw an bɛɛ ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ ne ba salamu alaikum wa alaikum salam an bi don jumɛn na bi
An bɛ Huseni ka anniversaire de la. Huseni ka anniversaire. Huseni ka arbaïna kɛnɛ. Alibayina kɛnɛ. Alibayina kɛnɛ. Basi foyi t'a la. An bɛ Huseni min ka arbaïna kɛnɛ kan. Ne ko Huseni yɛrɛ bangena don jumɛn ani kalo jumɛn? O tuma i ti ba kelen fɛ? N bɛ ba kelen fɛ kɛ. Nka a wolosa. Mawuludu tafe 3 fana bɛ yan. Huseni wolola. A wolola bidonya la kɛ. Kanbɛ ne ba ala ka nafa ni Huseni barika ye. Kanbɛ. Ante. Aba somɔgɔw. N y'a dɔn basi foyi tɛ e la. Non basi foyi tɛ n na walayi. An bi kɛnɛ belebeleba jumɛn kan bi? An bɛ Huseni ka tile 40 an b'o kɛnɛ de kan yan bi. Huseni fagali tile 40. Juguw kelen n'u ka dankara la o tile 40. Dusukasama de la yan nɔ o kuranɛ kalanba kɛ yan. Ne ko Huseni bangena don jumɛn ani kalo jumɛn? Huseni bangena Huseni bon an b'a dɔn tubabu kalo de la. O fɔ kɛ. Farafin kalo o ma nɔgɔn anw ma quoi. I m'a faamu. Huseni bangena octobre kalo tile 20. Octobre kalo tile 20. Wɛntɛ kekuya ti wari sɔrɔ yan koyi Kanbɛ. Kanbɛ. N y'a dɔn basi kɔni tɛ e la. Bon an bɛ Ala tanu. An bɛ kɛnɛ jumɛn kan bi? An bɛ arbaïna kɛnɛ kan. Arbaïna kɛnɛ. Arbaïna min ni dusumakasima kɛnɛ don. Alakira mɔdenkɛ Huseni juguw y'a faga o tile 40 an b'o kɛnɛ kan. Ne ko Huseni bangena don jumɛn ani kalo jumɛn? Bon n t'o dɔn. O tuma i ti wari fɛ yan n ko mawuludu fini tafe 3 fana b'a la. O b'a la ni min y'a sɔrɔ n'Ala sɔnna an bɛ jɛ k'a t'o bolo ne tɛ nin dɔn. A y'o kekuya kuma ye i tɛnɛ a ka di ye Kanbɛ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. An bi kɛnɛba jumɛn kan bi? An bɛ Seydina Huseni ka arbaïna de kɛnɛ kan bi. Seydina Huseni ka arbaïna kɛnɛ. Ne ko Huseni Karbala u y'a den bɛɛ faga fo den kelen o den tɔgɔ ye di? Zaidul Abidin. Zaidul Abidin. Zaidul Abidin. Zainul Abidin. A tɔgɔ ye o de ya? I ka ba kelen minɛ i k'i yanganɛ. I ka ba kelen minɛ. Waalaikum salam taala. An bɛ kɛnɛba jumɛn kan bi? An bɛ Huseni ka kɛnɛ de kan. Huseni ka arbaïna kɛnɛ an b'o de kan bi. Huseni bangena don jumɛn kalo jumɛn? O tuma e ti mawuludu fini tafe 3 fɛ yan? Ne b'o fɛ. A bangena mardi. Mardi. Ne b'a kan bɛɛ ala ka waati wɛrɛ jira n na. Mardi tɛ. Waalaikum salam warahmatullahi. An bɛ kɛnɛba jumɛn kan bi? An bɛ Huseni ka kɛnɛ kan nisɔndiya kɛnɛ ani nisɔngoya kɛnɛ. An bɛ Ala fo k'a barikada Ala min ye nin kɛnɛ in jira an na. O ti baasi ye an ba jumɛn de bɛ kɛnɛ in sigi an ye? Tanti Aisha Kulubali. O ti baasi ye ne ko Huseni bangena don jumɛn kalo jumɛn? N kɔni t'o dɔn. Tanti Aisha ka denmisɛnninw de don ni denmisɛnnin ninnu. A faamuna sa ne ko nin bɛɛ kun ye tafe 3 ko de ya? O kɔni ti sɔrɔ kan bɛɛ ha? Ali baraji. Waalaikum salam warahmatullahi. An bɛ kɛnɛba jumɛn kan? An bɛ Huseni ka kɛnɛ de kan. Huseni bangena don jumɛn kalo jumɛn? Huseni bangela kalo min na tiɲɛ yɛrɛ la n t'a dɔn. Mais an se foli ka kɛ Tanti Aisha Kulubali. San o san ale de bɛ nin kɛnɛ in sigi. An b'a fo dan tɛ foli min na. A ka ɲi o b'a bɔ an ni ce. An ni ce. N karamɔgɔ an ni ce. An b'a ni ce. N y'a dɔn basi foyi tɛ i la. N bɛ Ala barikada. An bɛ kɛnɛ jumɛn na Sirifula kɔnɔ yan? Huseni bangeni kɛnɛ Huseni ka fatuli kɛnɛ don. O tuma nin bɛɛ ye fini yɛrɛ ɲaɲari ni nisɔndiya ye ki. Walahi siga foyi t'a la. O ti baasi ye sɛbɛn dɔ tun bɛ Huseni ka bolola nɛgɛnni kan. O sɛbɛn jumɛn de? Karamɔgɔ. N'i t'a dɔn i bɛ fɛɛrɛ ɲini i bɛ n ka fini gɛrɛ n na dɔɔni fɔlɔ. Ayi ne mago bɛ min na o tɛ nin ye quoi. Ka bɛn a ka ɲi sa a bɛɛ tɛ Huseni ya? Assalamualaikum. Salamualaikum salam. N y'a dɔn basi foyi t'i la. Basi foyi tɛ n na. An bɛ kɛnɛba jumɛn kan bi? An bɛ Imam Huseni ka kɛnɛba in de kan bi. Huseni u y'a faga k'a si to sanjoli la. Bon Imam Huseni fagara k'a si to san 28. San 28.
n karamɔgɔkɛ k'an bɛn ala ka waati wɛrɛ jira an na ha tuka assalamu alaikum Waalaikum salam warahmatullahi. an bɛ kɛnɛba jumɛn kan bi An bɛ Useni ka kɛnɛ de kan nisɔndiya kɛnɛ ani nisɔngoya kɛnɛ. nisɔndiya kɛnɛ ani nisɔngoya kɛnɛ a tɛna kɛ e bɛ caman dɔn Huseni ko la dɛ Huseni fatula k'a si to san joli la San 70. san 70 i y'a caya kojugu k'an bɛn tuka assalamu alaikum Waalaikum salam warahmatullahi taala barakatuh. an bɛ kɛnɛ jumɛn kan bi An bɛ Useni bange ni Useni ka fatuli kɛnɛ de kan bi. Huseni ka tile 40 kɛnɛ an b'o kan ne ko Huseni yɛrɛ bangena don jumɛn ani kalo jumɛn N t'a bange don dɔn mɛ n t'a bange don dɔn n t'a bange kalo dɔn. e ta ye jumɛn o la sisan k'an bɛn ala ka waati wɛrɛ jira an na tuka karamɔgɔ an ce an b'a ani ce n y'a dɔn basi kɔni tɛ e la alhamdulilah bi n bɛ ala tanu an bɛ kɛnɛba jumɛn kan sirifula an bɛ kɛnɛba min ka sirifila o ye Useni ka kɛnɛ de ye Huseni ka kɛnɛ jumɛn a ka bangeli kɛnɛ de don balo wala n ka fini di yan tuka karamɔgɔ an ce an ce i ka kɛnɛ basi foyi tɛ e la foyi tɛ na alhamdulilah an bɛ kɛnɛ jumɛn kan sirifula an bɛ Huseni ka fatuli kɛnɛ de kan Huseni ka tile 40 kɛnɛ an b'o kan Huseni yɛrɛ fatula ka si to san joli la u y'a faga ka si to san joli la u y'a faga ka si to san 45 san 45 e b'a fɔ wa ale y'a sɔrɔ ale tun b'a fɛ ala ka waati wɛrɛ jira an na awɔ tuka n b'a ce n y'a dɔn basi foyi tɛ e la basi foyi tɛ na walayi an bɛ kɛnɛ jumɛn kan yan sirifula kɔnɔ yan an bɛ Useni ka kɛnɛ de kan Huseni ka kɛnɛ jumɛn a ka kɛnɛ a ka nisɔngoya kɛnɛ nisɔngoya jumɛn a fatuli nisɔngoya an b'o kɛnɛ de kan a fatuli nisɔngoya jumɛn a fatuli o ma bɛn an ma an b'o kɛnɛ de kan a ka anniversaire soma ni min diya n bɛ n ka fini minɛ i la dɛ an b'o tile joli na bi a tile an b'a tile 19 de la bi n ko bi bɛ wele ko arbaina de o ye tile 19 ye ɔ bi ye mun ye arbaina tuka bange an ce man ce n y'a dɔn basi foyi tɛ e la basi foyi tɛ na an bɛ kɛnɛ jumɛn kan yan bi an bɛ arbaina la arbaina ye jumɛn arbaina yɛrɛ kun ye jumɛn a kun ye jumɛn Huseni ka bangeli Huseni ka bangeni arbaina kun ye o de ye bɛnkɛ wala n bɛnkɛ ye sa nka o ti baasi ye kan tuka gafu salamu alaikum Waalaikum salam. an bɛ kɛnɛ jumɛn kan bi An bɛ Useni ka kɛnɛ de kan n'o ye kira mɔden sallallahu alaihi wasallam. O ka ɲɛnɛmaya o ka bangeni don a n'o sala don min na an b'o dusukasi don n'o nisɔndiya donni kan. a sa don dusukasi tile 40 kɛnɛ an b'o kan Huseni fatula k'a si to san joli la u y'a faga k'a si to san joli la O y'a faga ka si to san 20 la. san 24 gafu a ma sɔrɔ dɛ ala ka waati wɛrɛ jira an na tuka karamɔgɔ an ce assalamu alaikum an b'a ni ce morikɛ an bɛ don jumɛn na bi sirifila kɔnɔ yan an bɛ Useni ka arbaina na arbaina kun ye jumɛn Useni fagala a tile 40 na Huseni fagala a tile 40 na an b'o o tile 40 an b'o kɛnɛ kan aya dɔ kun sɛbɛn dɔ tun bɛ Huseni ka bololanɛgɛni kan o sɛbɛnni ye sɛbɛnni jumɛn de tiɲɛ na ne t'a dɔn e t'a dɔn o tɛ k'an bɛn i ni baraji tuka ne ba salamu alaikum Waalaikum salam. an bɛ kɛnɛba jumɛn kan bi An bɛ Huseni ka fatuli kɛnɛ de kan tile 40 saraka. Huseni ka tile 40 kɛnɛ an b'o kan u ye Huseni yɛrɛ faga k'a si to san joli la san 22 san 22 ne ba dɔn n'i jɛ i y'a mɛn ala ka waati wɛrɛ jira an na merci tuka ne ba salamu alaikum Waalaikum salam. an bɛ kɛnɛba jumɛn kan sirifila duba kɔnɔ yan An bɛ Useni ka fatuli kɛnɛ de kan. a ka fatuli tile 40 kɛnɛ an b'o kan ne ko Huseni u y'a faga k'a si to san joli la ne ba O y'a faga ka si to san 20 lori la. san 26 ne ba dɔn n'i jɛ han i bɛ fini di yan i y'a mɛn i ni baraji tuka assalamu alaikum Waalaikum salam. an bɛ kɛnɛba jumɛn kan sirifila duba kɔnɔ An bɛ Useni ka arbaina de la. Huseni ka arbaina an b'o kɛnɛ de kan Huseni bangena don jumɛn kalo jumɛn A bange don n hakili t'o la sisan. o tuma e ma fɛn ɲɛɲini o la N hakili b'a ka a fatura k'a si don hakɛ min na. o tɛ k'an bɛn ala ka waati wɛrɛ jira an na tuka n karamɔgɔ an ce n ba ni ce
an bɛ kɛnɛba jumɛn kan Sirifila duba kɔnɔ yan? Bon an bɛ Huseni ka arbaïna kɛnɛ de kan Sirifila yan. Huseni ka arbaïna kɛnɛ. Ne ko u ye Huseni yɛrɛ fa k'a si to san joli la? Bon Huseni fatura ka si to san hakɛ mun na. Nkalon ma n t'o dɔn. N ka fili di a kan bɛɛ Ala ka waati wɛrɛ jira an na. Tuka! N karamɔgɔ an ce? N b'a n ce. Baasi foyi tɛ e la? Baasi foyi tɛ alhamdulilayi. An ba tante Ayisa Kulibali san o san a bɛ nin kɛnɛba in sigi. Ala kira mɔdenkɛ tɔgɔ la n'o ye Huseni. Huseni bangena don jumɛn? Kalo jumɛn? Kalo jumɛn don jumɛn? Huseni bangena kira ka hijira san 5nan ka bɛn alamisa dunya ma Madina kɔnɔ. Kira ka hijira san 5nan dɔɔni dɔrɔn de y'i jɛ. Ala ka waati wɛrɛ jira an na. Tuka! N karamɔgɔ an ce? A b'an ce. Baasi foyi t'i la? Baasi foyi tɛ n'a la. An bɛ kɛnɛ jumɛn kan yan bi? An bɛ Huseni ka arbaïna kɛnɛ de kan yan nɔ. Arbaïna kɛnɛ min n'an ba tante Ayisa b'a sigi an ɲɛ san o san an b'o kɛnɛ de kan. Huseni a bangena san jumɛn? A bangena kalo jumɛn don jumɛn? Kalo jumɛn don jumɛn Huseni bangena? Huseni bangena hijira san 4nan. Bon a kalo hijira a bangena hijira san 4nan de. A bangena hijira san 4nan hali n'i dan n'o ma a bɛ wasa kɛ taa n'i ka fini taa n'i ka fini ni baraji ayi wari tɛ d'i ma dɛ taa ni fini ye. Tuka! Karamɔgɔ an ce? A m'an ce. I b'i prêt cɛ b'i kuma ka wasa de. A m'an ce. An bɛ kɛnɛ jumɛn kan yan? An bɛ arbaïna kɛnɛ de kan. Arbaïna kɛnɛ min n'an ba tante Ayisa b'a sigi an ɲɛ san o san an b'o kɛnɛ in de kan. Ne ko Huseni min filɛ nin ye tan Huseni sɛbɛn dɔ tun b'a ka bololanɛgɛni kan o sɛbɛn in ye sɛbɛn jumɛn de ye? Tiɲɛ na ne t'o dɔn. E bɛ jumɛn dɔn? Ne b'a bange don dɔ a n'a fatu don. E ma bɔ k'o jaabi to yan kan bɛɛ Ala ka waati wɛrɛ jira an na. Tuka! N karamɔgɔ an ce? An b'an ce. An bɛ kɛnɛ jumɛn kan Sirifila duba kɔnɔ yan? An bɛ Huseni ka arbaïna kɛnɛ kan. Huseni ka arbaïna min n'an ba tante Ayisa b'a sigi san o san an b'o kɛnɛ in de kan yan Ala k'a kɛ bɔda ye an n'Ayisa bɛɛ lajɛlen. Ne ko Huseni sɛbɛn dɔ tun b'a ka bololanɛgɛni kan sɛbɛn ye sɛbɛn jumɛn de? Bon sɛbɛn ye tangana sɛbɛn de. Sɛbɛnni mun sɛbɛn? Sɛbɛnni ma Ala kira tɔgɔ de tun bɛ sɛbɛn kan. Ala kira tɔgɔ o tɛ kan bɛɛ kan bɛɛ. Tuka! N karamɔgɔ an ce? An b'an ce. An bɛ kɛnɛ jumɛn kan yan? An bɛ Huseni ka arbaïna kɛnɛ kan. Arbaïna kɛnɛ min n'an ba tante Ayisa b'a sigi an ɲɛ san o san an b'o kɛnɛ kan. Jɔn fɔlɔ de ye Huseni ka sukasi kɛ? Jɔn fɔlɔ y'a kɛ? O de ye Ala kira mɔdenmuso. Ala kira mɔdenmuso. Ala kira mɔdenmuso fɔlɔ de y'a ka sukasi kɛ kan bɛɛ Ala ka waati wɛrɛ jira an na. Tuka! N karamɔgɔ an ce? An b'an ce. An bɛ kɛnɛ jumɛn kan Sirifila duba kɔnɔ yan? An bɛ Imami Asanu ka kɛnɛ kan. Huseni. A ma daminɛ nin ye. Baasi tɛ an ba an ka musokɔrɔba ɲuman tante Ayisa Kulibali ale de bɛ nin kɛnɛba in sigi Ala k'a kɛ bɔda ye an n'a bɛɛ lajɛlen. Ne ko Huseni sɛbɛnni dɔ tun b'a ka bololanɛgɛni kan sɛbɛnni ye mun sɛbɛnni ye de? Sɛbɛnni n bɛ se k'a fɔ bamanankan na. I b'a kalan de bamanankan jumɛn? A bamanankan kɔni n bɛ se k'o fɔ. A bamanankan fɔ n ka mɛn. Imami Ala bonya ale ni Ala ka samandiya ale ni Ala ka sabati Ala ka kelenya o de tun b'a kan. Ala bonya Ala ka sabati a ka kelenya o de tun bɛ sɛbɛnni nin bɛɛ bɛ kun sɛbɛnni kelen kan kan bɛɛ Ala ka waati wɛrɛ jira a kɔrɔ wa? Ayiwa o tɛ o tɛ kan bɛɛ. Tuka! N karamɔgɔ an ce? An b'an ci ka kɛnɛ. An bɛ kɛnɛ jumɛn kan yan? An bɛ Huseni ka arbaïna kɛnɛ kan. Arbaïna yɛrɛ kɔrɔ ye di? A kɔrɔ ye di? Huseni fagali tile 40nan an b'o de kɛnɛ kan. Huseni fagali tile 40nan bɛɛ b'o dɔn mais mun de y'a to a fɔra a ma ko arbaïna? Mun min n'a fɔra a ma ko arbaïna komi i n'a fɔ Huseni fagara a fagali kalo 1 tɛmɛnen kɔfɛ tile 10 farali o kan a bɛ fɔ o de ma ko arbaïna o de ye tile 40nan ye. E seginna kuma kelen kan mais an m'o to yen. Sɛbɛnni dɔ tun bɛ Huseni ka bololanɛgɛni kan o sɛbɛnni ye sɛbɛnni jumɛn de? Bon sɛbɛnni fɔ ni y'a f'i ɲɛna n bɛ se k'a f'i ɲɛna bamanankan na. Sɛbɛnni min tun bɛ Huseni ka bololanɛgɛ kan n'o y'a ka baki ye o ye yanni a bɛ fatu a fatuli ka kan bɛn wagati min ma Ala kira y'o de fɔ donc o de sɛbɛnni tun don a ka baki kan a kan ka kɛ yɔrɔ min fɛnɛ ni o ye Karibala ye o fana de sɛbɛnni tun don. Nin bɛɛ kun sɛbɛn bɛ baki kelen kan. A bɛɛ sɛbɛnni tun don baki in kan. A tɛna kɛ baki in kun ka bon dɛ karamɔgɔkɛ Ala ka waati wɛrɛ jira an na kan bɛɛ ha. Tuka! Awan ce. An bɛ kɛnɛ jumɛn kan bi? An bɛ Huseni ka arbaïna kɛnɛ de kan. Arbaïna kɛnɛ an ba tante Ayisa de b'a sigi an ɲɛ san o san
ala k'a kɛ bɔda ye an n'a bɛɛ lajɛlen ma ne ko jɔnni fɔlɔ de ye Huseni ka sukasi kɛ jɔnni fɔlɔ y'a kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye Huseni ka sukasi kɛ o ye alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam i ka bakili minɛ k'i yanga n'a ye ne ba assalamu alaikum wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mawludu tafe saba nin fini ɲuman ba in ɲɔrɔ kɔni ka di ye o ka di n ye kojugu an bɛ kɛnɛ jumɛn kan bi an bɛ Huseni ka bani kɛnɛ de kan Huseni ka arba'ina kɛnɛ an ba tante Aisha de b'a sigi san o san ala k'a kɛ bɔda n'a bɛɛ lajɛlen u ye Huseni faga k'a si to san joli la u ye Huseni faga k'a si to san 30 ni san 8 san 30 ani san 8 mawludu fini tala k'i da ala ka waati wɛrɛ ja Burkante ça va tuma ye tubabu de ya ni bamanan de an bɛ kɛnɛba jumɛn kan an bɛ Huseni kɛ arba'ina kɛnɛ de kan i ye Huseni faga k'a si to san joli la y'a faga k'a to san 45 san 45 Huseni fagala k'a si to de la n ka fini di ala ka waati wɛrɛ jira n na kan fɛ Rawante an b'a ce patron an bɛ kɛnɛba jumɛn kan an bɛ Imam Huseni ale ka fatuli tile 40 san kunbɛn dɔ de la tante Aisha ale de b'a sigi san o san ala k'a kɛ bɔda n'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnni dɔ tun bɛ Huseni ka bololanɛgɛni sanfɛ i t'o sɛbɛnni fɔ an ɲɛ sɛbɛnni min tun bɛ a ka bololanɛgɛni sanfɛ ni ne ma fili o kun ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah n b'a dɔn e ti fɛn wɛrɛ fɔ o kɔ n ka wari di yan n kɔni tɛ fɛn wɛrɛ fɔ o kɔ Aja salamu alaikum wa alaikum salam an bɛ kɛnɛba jumɛn kan an bɛ Huseni ka arba'ina kan Huseni ka arba'ina kɛnɛ an ba tante Aisha a b'a sigi an ye san o san ala k'a kɛ bɔda n'a bɛɛ lajɛlen Huseni ye den fitinin dɔ kɔrɔta a yɛrɛ den u ye flashi gɛn a la den tɔgɔ ye di Aliyu Akbar Aliyu Akbar o y'a den dɔ tɔgɔ ya o n'an ta in tɛ kelen kan bɛ yan aw ni ce an bɛ kɛnɛba jumɛn kan an bɛ Huseni ka kɛnɛ kan Ali denkɛ Huseni Huseni arba'ina kɛnɛ ne ko Huseni a ye a den dɔ kɔrɔta u ye flashi gɛn a la den tɔgɔ ye di den tɔgɔ ye den tɔgɔ Hasan Sinamuso an ce nse an ci Huseni fatula k'a si to san joli la ne t'o dɔn dɛ u ye flashi gɛn a den min na o den tɔgɔ ye di Abdulayi Arade Abdulayi bun Hussein i ka 1000 minɛ Abdulayi bun Hussein ayi a bɛ fini di yan Serifila filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲumandɔn kokura nin kun ye an ye arba'ina kɛnɛ kan arba'ina kɛnɛ min bɛ sigi an ka musokɔrɔba ɲuman fɛ a n'an ba fɛ n'o de ye tante Aisha Kulibali san o san a bɛ nin kɛnɛba in sigi alakira mɔdenkɛ tɔgɔ la n'o de ye Sayyidina Hussein ale ka seyidi suyali tile 40 min bɛ wele ko arba'ina an ba tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ fara ale ka nin baara in na an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi a filɛ ka nin kɛnɛba min sigi alakira somɔgɔw tɔgɔ la alakira bɔnnaw tɔgɔ la ala k'a kɛ bɔda ye an n'a ma an n'an ba tɔw ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala k'a kɛ haminako nɔgɔyali sababu ye balimaw ɲininkali min tun bɛ an bolo a bɛ ɲininkali 7 ɲɔgɔnna bɔ a ɲininkali kelen o kelen n'a kun jaabila aw fɛ an ba kɛn bɛ ka kado caman min kun di an ma a yiriw y'a ye 1000 bɛ d'i ma tuma dɔ la mawuludu 2018 fini tafe 3 o fana bɛ d'i ma an ka ɲininkali fɔlɔ o jaabi an ko Sayyidina Hussein n'o ye alakira mɔdenkɛ ye an ko a bangena don jumɛn kalo jumɛn Sayyidina Hussein alakira mɔdenkɛ Hussein bangena don jumɛn kalo jumɛn Hussein bangena Sha'ban kalo tile 3 ani hijira san 4 na Sha'ban kalo tile 3 ka bɛn hijira san 4 ma Hussein bangena ka bɛn o de ma an ka ɲininkali filanan a n'an ka jaabi filanan an ko kuranɛ aya dɔ kun sɛbɛnnen don Hussein ka bololanɛgɛni kan o kuranɛ aya in ye aya jumɛn ye o kuranɛ aya de ye ko inna Allah balighu amrihi k'i k'a dɔn ala a b'a ka koɲɛ se a dan de la koɲɛ min ni jɔn tɛ se k'a bali o y'an ka ɲininkali filanan jaabi ye
ɲininkali sabanan jaabi an ko u ye Huseyini u y'a Seyidi suya min u y'a faga dugu jumɛn na Seyidina Huseyin n'o ye Alakira mɔdenkɛ u y'a fa Kɛrbala u y'a faga Kɛrbala ka bɛn Muharamu kalo tile 10 ani hijira san 61 Muharamu kalo tile 10 ni hijira san 61 u ye Huseyini fa ka bɛn o waati de ma an ka ɲininkali naaninan an ko kun jumɛn de bi arba'ina na arba'ina a kun ye kun jumɛn de mun de y'a to a welela ko arba'ina Seyidina Huseyin n'o ye Alakira mɔdenkɛ a fagalen fɛ jugu fɛ a fagalen kɔ jugu fɛ u y'a kunkolo de tigɛ ka yaala n'a ye kira mɔden kunkolo de filɛ nin ye maaw bolo minnu bɛ silamɛya tɔgɔ wele u yɛrɛ la ka yaala n'a ye yɔrɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kunkolo in seginnen ka na fara farikolo kan o de bɛnna tile 40 ma o de bɛnna fatuli tile 40 ma o de bɛ wele ko arba'ina an ka ɲininkali naaninan jaabi ye o ye ɲininkali duurunan u ye Huseyini yɛrɛ fa k'a si to sanjoli la a fatula k'a si to sanjoli la Alakira mɔdenkɛ Huseyini Ala ka nafa n'a barika ye u y'a fa k'a si to san 50 ani san 7 u ye Huseyini faga k'a si to san 50 ani san 7 an ka ɲininkali 6nan Huseyini den jumɛn de tola a kɔ si ye sabula u y'a den bɛɛ lajɛlen fa ka fara a yɛrɛ kan u ye Alakira mɔdenw bɛɛ fa ka fara Huseyini yɛrɛ kan a den min tola a kɔ si ye o den tɔgɔ ye di o den tɔgɔ ko Aliyu bun Huseyin Zeynil Abidin Aliyu bun Huseyin Zeynil Abidin o de tola Huseyini kɔ si ye an ka ɲininkali 7nan n'a laban Huseyini ye a den min kɔrɔta minɔgɔ sira fɛ a y'a den min kɔrɔta ni filasi samana k'a ge den na k'o den tɔgɔ ye di o den tɔgɔ ko Abdullahi bun Huseyin Huseyini k'o den tɔgɔ ye ko Abdullahi bun Huseyin nin kun ye ɲininkali damadɔni ye ɲininkali min n'a tɛnkuna arba'ina kɛnɛ kan an ba n'an ka musokɔrɔba ɲuman ka fara an ba tɔw kan n'o ye tante Ayisa Kulibali a bɛ kɛnɛ min sigi san o san ka bɛn arba'ina ma o kɛnɛ de kun ye nin ye badenw minnu ye jɔyɔrɔ ta nin kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ u ye minnu ye nafolo di minnu ye bagan di minnu ye gardiliw kɛ hali minnu ye dumuni tobi an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma nka maa min y'an dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ o de ye Isa Baba Hayidara an b'a fɔ dantɛ foli min na ka ɲini Ala fɛ yarabi nin kɛnɛ in Ala k'a kɛ bɔda ye anw ma ka kɛ bɔda ye olu ma ka kɛ bɔda ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ ani lahara Ala ka waati wɛrɛ jira an na wasalamu